ala ka teli n'a ciden ye o cogo di jeliba ne mako kun b'i la koyi ko basi t'i la kɔni ne ba i ni wula fɔlɔ ne ye jeliya dabila a mɛnna dɛ ne tɛ jeli ye bilen jeliba o t'u ka bɔ i la kɔni n ko n tɛ jeli ye bilen kan'a fɔ ko jeliba ka dabila cogo di n ye jeliya bila de o an bɛɛ de ye kelen ye dugu in kɔnɔ sisan ɔhɔ voilà jeliba n b'i deli depuis an bɛɛ ma kɛ tile la sigida in na an bɛ jeli min dɔn o ye aw ka du kɔnɔna de su ko ni dugujɛ cɛ e ka n'a fɔ ko e ye jeliya bila o lakali yɔrɔ tɛ yen dɛ i filɛ k'o yɔrɔnin min fɔ dɛ fɔ su ko ni dugusajɛ cɛ ni jeliba bɛna fa dun k'a daminɛ ne bɛnbakaw tile la ka na filɛ waati min ko sisan n'a sɔrɔ ko ɲamakala faga tun bɛ yen a fɔ ne tun bɛ se yan bi sisan kun t'a sɔrɔ a bɛɛ fara ɲamakala faga fana e t'o kalama walahi dugu in bɛɛ faamu la n ko ne tun bɛna fa de walahi ko i ye mun kɛ ɔhɔ i bɛ se kuma na a daminɛ ni n taara hɔrɔn min deli o b'a fɔ ma ko kɔfɛ ɲamakalaya ni juru e delila k'o minɛ ne ye mɔgɔ min deli o b'a fɔ ko sini bɛ sinikɛnɛ wa o tɛ sɔrɔ bilen n'an tora o cogo la ne ka denbaya bɛ balo wa o maa y'o bɔ dɛ n nana bila kɔrɔnin dɔ sigilen sɔrɔ don ko ka kulo la kosɛbɛ hali petit tɔgɔ fɔli man di ne o de bɛ sisi bɔ ko f'a ka ne fa a ye ne gɛni sisi walahi a kɛra kunnaja ye dɛ o don ko ne ka fini seerelen kun don nin na hali ne ma se ka boli kosɛbɛ ala ni sentigɛ ni yɛrɛ de ye ne tila walahi a kun bɛ na fa denmisɛnninw bɛ min fɔ ko sisi wa sisi u bɛ a kun bɛna don kɔnɔ ko n y'a fɔ a ma ko k'a mabalima ko n ka taa ko kɔfɛ n k'a ma ko o t'a la n k'ale n'a kɛra 2000 bɛɛ kelen n bɛna min fɔ aw ye dɛ ɲamakala ye baarakɛla de ye koyi nka an y'an ka baara de bila ka na aw jatigiw mabalima pour que an bɛ se k'an ka denbaya balo nka n'o nana kɛ ko an bɛ faga fagali bɛ ko o ko la adamaden bɛɛ kan k'i sen b'o la i y'a faamuya ne bɛ yɔrɔ min na bi ɲamakalaya n sen t'a la bi n sen t'a la sini jeliba ne b'i deli sisan e ye kuma min fɔ ni ɲamakala ni jatigiw cɛ a ma se nin bɛɛ ma o olu m'a faamuya de sisan o y'a faamu koyi ko in bɛ yɔrɔ min sisan ne ye manifuru paranti de ye n bɛ taa masɔnkɔrɔ baara kɛ n bɛ siman ni cɛncɛn n b'a ɲagami n'o ma ɲɛ n bolo n bɛ don réparatɛriya la n bɛ moto dilan mobili dilan n b'o kɛ wa n'o ma ɲɛ yɛrɛ n bɛ taa village la n bɛ taa n fa ka foro kɔnɔ n bɛna min fɔ ye du kɔnɔntanya t'an na koyi walahi jatigi ninnu dɔw bɛ yen a bɛɛ bɛ ka kɛ fu gɔtɔ de ye sisan sisan ne b'i deli o min mɔgɔw tɛ kelen ye nka sisan ne ka Umaru ye muso sɔrɔ ka ban o furusira tagama de bɛ yen jɔn de bɛ n'o tagama ni e tɛ n bɛ n'i bila o furusira tagama de la ne ba mɔgɔ bɛ yen mun b'a taama dɛ a yɛrɛ k'a taama n'a ko k'an ɲɛ tɛnɛ an jeliw kɔni ye ko anw tɛ bolo an ɲɛnama ɲɛna fiyewu walahi a b'a ka ciw kɛ ne tɛ taa don mana fagali la ko e denkɛ ye muso sɔrɔ koyi i denkɛ n'a ka muso sɔrɔ wa ne yɛrɛ ka denbaya fana bɛ n kɔ yen ne sara jɔnni b'u balo ne kɔni ne sen bɔra a la k'a ɲɛnabɔ n b'i deli sisan o la i b'i ka crédit sɔngɔ kɛ nin ye voilà 400 bɛ n bolo yan ayi o kɛ crédit n sɔngɔ ko ne de y'a fɔ ɲamakala wari fan o fan n t'a fɛ bilen ne tɛ ɲamakala wari fɛ bilen koyi ni ne y'e ka wari nin minɛ k'a dun sisan i bɛna miiri ko halisa ne bɛ ɲamakala la ko n bɛna t'i ka ci la k'a sɔrɔ n'i ye wari in di ne ma ne tɛ t'i ka ci kan koyi jeliba n lamɛn n'i ye ne lamɛn i bɛ n faamuya kojugu wa i bɛ maa tɔw fana faamuya maa i wolola ka fɛn min sɔrɔ du kɔnɔ o ka kɔrɔ n'i ye kana siga i wolola ka fɛn min sɔrɔ du kɔnɔ o ka kɔrɔ n'i ye nka n'i ma wolo ka fagali sɔrɔ du kɔnɔ n'i wolola ni fagali kunsini ma i b'a bila koyi n bɛ min f'i ɲɛna an bɛ don min na i ko bi munna denmisɛnninw tɛ maakɔrɔba bonya fɔlɔ o kun tɛ yen o an bɛ bi denmisɛnninya ko de la o bila denmisɛnninya minɛn kɔnɔ ne ye maakɔrɔba de ye ne min bɛ ka kuma i fɛ i bɛ lamɛn n b'i deli diyagoya ɲamakalaw de ye an ka sira taamalaw de depuis lawale depuis bi ma se su kelen tile kelen e bɛna fɔ ko e bɔra jeliya la jɔn b'an ka ciw kɛ ne ba i ɲɛ b'a la ne bɛ ka maloya e ma koyi walahi ɲamakalaya in dɛ ne de t'a la bilen n bɛ ka maloya i ma de koyi n b'i deli fɛn bɛɛ bɛ delili de kɔnɔ
wari ko tɛ ne b'i deli 400 minɛ k'a bɛ kelen n'i ye 400 ŋɔni di yan ne b'a minɛ mais kana bila kɔnɔ ko ne ye ɲamakala ye dɛ wa ne tɛ taa I ka furusira taama na abada k'a bɛ kelen dɛ n b'i deli ni ahɔn ayi n b'i deli sabali n bɛna mun f'i ye nin fɛn sanfɛ o t'a ka ko ye nka n'i kɔni y'a di yan ne tɛ taa dɛ walayi saya bɛ ko la ne t'o la I bonya bɛ n yɔrɔ ka wula yɛrɛ d'a ma tiɲɛ na a ko gɛlɛyara jeliba yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye jeliya bila ala ka jisuma k'a fura ye Poupée. Amala. Ça va? Ça va. Kobe chugodi. Basfesi. C'est Poupée à tiketane. Avec Tori. Une femme. Wallahi, nabi wakati mbo je dongoro ne bena foy ko yanu. Allah. C'est no kana jina. Ne ko taranga village la chidola. Ah mais Poupée on a tabé. Et que voici ali un simple bonjour kanina ko cinema. Ne to familiare. Nto tala. Nto ngana ko chima. Mais et réseau de yorena. Poupée. Ango kuma bedabla. On m'a été très blassa. Tu sais baro. Ni ne yɛrɛ de ne ye ɲɔgɔn ye wallahi n tɛ se ka jɔn yɛrɛ ma e b'a dɔn kabi don laban min na I ko ne ma ko ne ka n'i sɔrɔ fɛ yen o don ne ye n ka proposition bɛɛ ta miirila fɛn kelen min na dɔrɔn n'a ma ɲɛ an bɛ ɲɔgɔn ye kuma min kan ka bɔ ne da don o kan ka kɛ furuko kuma de o ye bita ye Amala est-ce que I mana retard la retard wa aba nana ka wuro chien jojo ne b'a fɔ k'e ka na ni wuro ye c'est que furuko kuma de kun t'i kɔnɔ Poupée kana na kow da ɲɔgɔn ma sa ne ni Aba tɛ kelen ye Aba ninnu ye sunkurutigɛla fuw de ni mɔgɔ b'i fɛ dugumakolo kan wallahi ne don Poupée ne b'a dɔn e diminen de don mais I jija I ka sansi di yan sa nka Aba ye sunkurutigɛla ye a ko ne nana n'a ka woro ye dɛ san joli joli e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ e nana hali ni sugami y'an ka so wa mais sisan e yɛrɛ b'a fɛ k'a ko kɛ cogo di de Poupée ne bɛ fɛ ka kɛ cogo di wa ne ko I ma ko Aba nana ni woro ye e bɛ fɛ sisan ne ka ko in kɛ cogo di ne bɛ fɛ ka kɛ cogo di wa ne m'a fɛ ɲɛna ko Aba nana ni woro ye ou bien e bɛ fɛ ne k'o labila dɛ mais ninnu bɛɛ ye kɔsayinamɔgɔ de ye e ni ne ye ko in daminɛ ninnu bɛɛ ye n'i y'a ye ko in ye nin retard bɛɛ sɔrɔ wagati de tun ma se nka sisan wagati de sera an ka ko kɛ hɔrɔnya la Poupée I fɛnɛ ka nin ko ka gɛlɛn dɛ e delila ka woro 2 ye ka bɔ muso kelen nɔfɛ I bɛ taa cɛ kelen de ka furu la Poupée ko foyi tɛ yen nɔ mun tɛ se ka kɛ e ma ye u b'a fɔ ko woro bɛ woro poussé n'o y'a sɔrɔ ni ne ka di ye ni ko ni ka woro tɛ se ka jɔ ne ta kɔrɔ sa cɛw tɛ kelen ye wa musow yɛrɛ tɛ kelen ye o de y'a to ne yɛrɛ tugulen kɔ sinon e yɛrɛ b'a dɔn muso tanya tɛ Poupée hɔrɔnya min b'e la wa ni muso tanya tɛ tɛ taa ɲini fan wɛrɛ fɛ dɔw de ka woro fana bɛ ne kunkɔrɔ dɛ depuis sisan ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne tɛ diɲɛ ye ko la dɛ ne bɛ n kan de nɔfɛ n ka hɔrɔn kan n'a ma ɲɛ ne y'a fɔ hɔrɔn da la ka ban k'a ka na n'a ka woro ye e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan Poupée ne ko n t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn f'i ye pour que i k'a faamuya e yɛrɛ kɔni b'a dɔn mɔgɔw ka ko kɛcogo tɛ kelen ye o ye tiɲɛ I bɛ don fɛn dɔ la bi k'a ka di ye mais i ka hɛrɛ t'o la dɛ o ye tiɲɛ I bɛ ka boli ne ta min ye dɛ n kalela Ala la ne dusukun b'a dɔn ko in ye tiɲɛ ye wa ko in bɛ ne bolo sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ de la Poupée hali n'i y'a ye ne jɔlen bɛ ka tilegan dere fɛ dɔwɛrɛ tɛ o kanu de don e bɛ ka ɲina mun kɔ dɛ e k'i yɛrɛ bila ne place la n'a fɔra ko e ka taa woro bɔ muso wɛrɛ nɔfɛ ne ka na n plaint k'e k'o muso to yen ne kama e b'o ko kɛ cogo di Poupée o ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye e kama fɛn foyi tɛ yen ne tɛ sɔn ka min kɛ e bɛ ka ɲina mun kɔ dɛ n'i y'a ye an sera yan yɔrɔ la bi kɛ o bɛɛ ye e yɛrɛ de nɔ ye wagati min na k'an to kanu na e ma sɔn ka furuko kuma fɔ ne ye sinon o wagati de ni e kun mago bɛ fɛn o fɛn la o bɛɛ kun kana ka kɛ wagati mais e m'o temps yɛrɛ di ne ma vraiment désolé I bɛ hakɛ to yɛrɛ de I b'a sɔrɔ Ala kun bɛ ni ne da ɲɔgɔn kama de
ne yɛrɛ an ka to ɲɔgɔn tɔrɔtɔrɔ ɲɔgɔn degun na an ka nin ko in ka ɲi tan ne yɛrɛ kɔni bolo. E ni ne tɛ se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ k'an ka tila ka ko in bila nin yɔrɔnin na. Vraiment désolé. Poupée. Minari. Minar. Jahe. I bɛ se ka ye kan to yan. Ni ye kan to yen kan bɔ i ka mɔgɔya la pewu. E de nɔ don. Kana fɔ mɔgɔ jeliba. N wele ko koba kɛ. Awɔ. O ta mun de kɛra Minari? Ɔhɔn. Min kɛra e de ma bɛɛ sababu ye wa? Minari mun dun kɛra? Ko mun kɛra wa? I bɛ ko kɛ ne ka tila ka ɲininka ko mun kɛra? Malangolo. A bɛɛ tɛ ne nɔ ye wa? Bamananw ko ten. Ko subaga bɛ ɲinɛ a ye mun de tɔ tɛ ɲinɛ. E de ye ne mako sa. Ka ne bɔ jeliya la. Ala n'i ka malangoloya sababu. E ni Ala cɛ. Mɔgɔ b'a fɔ ɲamakala ma ko kɔfɛ. I jɔ tantɔ dɛ. Ayi n tɛ jɔ sa n tɛ jɔ sa. Mais Minari e k'i jɔ tantɔ fɔlɔ ma ye. E yɛrɛ bɛ ka girin kuma ne mun bɔrɔ de y'i bolo tantɔ fɔlɔ nin. O t'i ɲɛ sira la. N kɛra maçon de ye. E ka mun b'o la? Maçon i jɔ ne bɛ ka sogo de wa ou bien ne bɛ ɲɛnamaya de la tantɔ. Mais mun ye bila maçonya la? Allah. E tɛ jeli de ya? Bamananw ko ko suba bɛ ɲinɛ mais ko a ye min de tɔ tɛ ɲinɛ. E min kɛra ko sababu ye ne ye ɲamakalaya bila i bɛ tila ka na ɲininka ko mun kɛra a nɔ nin e tigɛ n'a ye sa. I jɔ tantɔ. I ɲɛ b'a la dɛ. Ayi. I ka molobaliya walahi a bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan. Minari. Minari kana fɔ ma Minari n k'i k'a fɔ ma ko koba kɛ ne tɛ ɲamakalaya bilen koyi. I jɔ tantɔ ne ye kuma mun f'e ye depuis o don o halisa o de don wa? Mais ne ko i ma de dɔrɔn ni mariage sera n'i nana fɛn fɛn ka di ye m'o k'i ye. O tuma ne ka denbaya balo bilala k'e ka mariage ko tɛ ne ka denbaya faga wa? E de kama bi walahi ne ka denbaya bɛ ka balo tiriki tɔrɔko la ala ni e sababu. N'i ye mun balangolo e fɛ i bɛ tila ka na n jɔ k'i bɛ tila ka ɲininka o ye manamana ko ye o m'olu bala ne tɛ don o la. Yafa ne ma n'a sɔrɔ ne ka kuma digi la mais an ka sira kɛ kelen dɔrɔn. Komi est-ce que fa tɛ e la? Ni hɔrɔn dɛsɛra k'a ka jeli balo bilahi o y'i n'a bɛɛ kɛlɛ kelen ye. I bɛ ne kɛ malangolo ye sigida la sigida bɛɛ ka tigɛ ne na bilahi e de y'a kɛ. Ayisa e fana kana na dimi sa. E de kama bi dugula maa bɛɛ ye ne ka malangolo ye hali cɛnin ko k'a bɛ ne fa ni sise bilahi a y'a ye e de la. E b'a dɔn dɛ e tɛ maa ɲɛnama yɛrɛ de. Turu ta ka da ne kun mun na. E de don ko bɛ ne kan tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ne ka dugu in kɔnɔ bilahi a bɛɛ ye e de ye. E malangolo ne tun b'a fɔ ne ye ko ni e ka kɔɲɔ don tɛ ko ne ka denbaya tɛ balo mɔgɔ tɔw tun b'a fɔ wa? maa b'i jɔ cogo di k'a fɔ ɲamakala ko n'i ka kɔɲɔ don sera ko wari k'a bɛ e ye kuma fɔ don min bilahi siri bɛɛ tigɛra ka bɔ ne kan. I b'a dɔn dɛ n'i b'i ka malangolonya la n'i b'i ka hɔrɔnkolonya la i b'a kun ta ka bɔ ne kan. E ɲamakala e jatigi e bɛ dɛsɛ ka ɲamakala balo ka tila ka n'i jɔ k'o ɲini ka kare kɔnɔ manamanaka la. Ayi kɔni ne ta i bɛ ka baga ne ma dɛ. O ta diyagoya de ye n ka wari d'i ma n k'a bɛ diya n yɛrɛ de ka wari d'i ma. Ayi ne ma n ban ko n tɛ wari d'i ma. non kamalen i ɲɛ b'a la ɲamakalaya an k'o bɔ la bilahi i tɛ se ne bɔli la. Yafa ma. walahi n'i y'a kɛ kuma caman n bɛ sen fili kɔnɔ yan. Yafa ma. non i tɛ se ne bɔli la dɛ ne tɛ ɲamakalaya la bilen koyi an bɛɛ ye kelen ye sisan wa n'i ma da la a kɔrɔbɔ i bolo kuru n'i ma da la k'i bolo kuru non e ka yafa. ayi mɛ i bolo kuru kɛ. non e ka yafa yafa. n'i ye ne jɔ kana ɲininka nin ɲɔgɔn wɛrɛ kuma na n bɛ don i kɔnɔ sisan denmisɛnninw ka bilakoro fanga bɔlen don ne ni ma ɲɛ fili aw kɔrɔ dugu in kɔnɔ jatigi kelen bɛ ne bolo o ye fɛrɛba de ye fɛrɛba kelen pewu hali sisan ne ni ale bɛ kule ale la parce que n'i kulela ale la bilahi ale dala k'a ta ye n'a ma 2000 di a bɛ 4000 di a barika banna i bɛ n'i jɔ mɔgɔ kɔrɔ manamanaka fɔ la. jeliya fɔra nin fana ma fɔ dɛ.